aw bisimila don kibaru kan Kanta Media jasiraw kan bi ye araba ye Novembre kalo tile 5 san 2025 a don kibaru wagati sera bakuruba fɔla bi kunnafoniw na an b'a ladɔnna k'a fɔ Mali nɔnɔfeerelaw u ye kunnafoni baro kɛ kunnafoni baro min ni a kɛra tileladun ye a kun o de Mali nɔnɔ o bɛ se ka don ba la cogo min na kunnafoni bɛna ɲɛfɔli kɛ a la an b'a ladɔnna k'a fɔ farafina kunnafonidilaw u ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu Sima o ye lajɛrɛ kɛ Senegalikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnna Dakar faba la kunnafoni bɛna ɲɛfɔli kɛ a la an ka baganmisɛnninw na a dɔ ye sɛ ye Musa Fɔnba ale bɛ Fanakaw fɛ sɛ marala don sɛra dɔ sɔrɔla ka bɔ a yɔrɔ olu bɛna lase aw ma Tarata don Octobre kalo tile 21 san 2025 Agence Cuba Voyage ani a ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu u ka umuradenw bɔra nin don kɔfɔlen na ni ka u kunda Madinɛ kan nin don kɔfɔlen na Cuba Voyage ka ni umuraden ninnu o tun nisɔndiyalen don ani u bilasiralibagaw Agence Cuba ɲɛmayaso ko k'a b'a ladɔnniya k'a fɔ min ye Décembre kalo tile 23 ye ani Janvier kalo tile 7 umuraden dɔw bɛ taa nin don kɔfɔlen fila la a minnu b'a fɛ ka taa a ka umura kɛ nin don fila la o ɲɛna suganti bɛ aw yɛrɛ bolo a ka wuli telala ka na ka tɔgɔ sɛbɛnw kɛ Agence Cuba ɲɛmaso la Bamakɔ kura k'a bɛ dugawu don kɛ umuradenw ko Ala ka umura ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ labbaika la sharika laka labbaik aw minnu bɛ n'aw tun bɛ hami hiji kɛcogo ɲuman na Agence Adama Travel ka se ka aw lafiya aw ka voyage ko imura hiji ka nin bɛɛ lajɛlen nɔgɔya aw bolo a y'aw jigi kɛ Agence Adama Travel u ka hôtelu ye olu ka surun bato kɛyɔrɔw la Madinɛ ani Maka ni tɔgɔ sɛbɛn u fɛ aw ka bato ko yɛrɛ bɛ livre minnu kɔnɔ u b'o di aw ma ani tilew hiji koɲɛw bɛɛ lajɛlen bɛ tile minnu kan ani sakiw aw bɛ se ka bololafɛnw bɛɛ lajɛlen lasago min kɔnɔ lasago ko cɛɲi na fo ka taa se aw ka namu ma a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka sɔrɔ aw ma musaka bɔ u jabala filɛ nin ye Amdala ye ka ɲɛsin Lafiyabugu kaburudon daba ma Mɔtikaw fɛ u ka lasigiden bɛ yen nɔ o de ye arajo Keleya Gawusu Kuma ale ka numéro ye 66 72 86 32 Agence yɛrɛ ɲɛmɔgɔba Adama Traoré ale ka numéro ye 76 31 68 57 Agence Adama Travel a ka dayɛlɛlen don ka aw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kunnafoni daminɛ na an b'a ladɔnniya k'a fɔ Mali nɔnɔ baarakɛlaw misi baarakɛlaw ninnu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu u farala ɲɔgɔn kan ni ka kunnafoni kɛ kunnafoni min n'a kɛra tileladun senfɛ o de ye ka ɲɛfɔli kɛ Mali nɔnɔ a bɛ se ka sankɔrɔta cogo min na min ye nɔnɔmugu minnu bɛ don an ka jamana in kɔnɔna na a kana kɛ sababu ye Mali nɔnɔ ni ka garan don a la ni kunnafoni baro in kɛnɛ kan sera minnu sɔrɔla ka bɔ yen olu filɛ nin ye walasa ka Mali nɔnɔ don bala malidenw fɛ ani ka Mali nɔnɔ yanga ni a danfara jira diɲɛ jamanaw kɔnɔ ni taamasiyɛn kɛrɛnkɛrɛnnen ye a bɛ fɔ min ma ko feerema o ye ni lajɛren kɛnɛ sigikun ye réseau Mali misiw nɔnɔ fɛ ni o ye baganmaralaw nɔnɔbɔlaw ani nɔnɔ bayɛlɛmalikɛlaw ka fara ɲɔgɔn kan kuluba ye a ko sen fɛ u ye damakasiliw kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaw ma Mali nɔnɔ o bɛ se ka san sɔrɔ cogoya min na an nana damakasi kɛ walasa ka ɲini an ka jamana faamaw fɛ donc o kɛ an dɛmɛ ka an ka nɔnɔ don ba la donc ka se ka an dɛmɛ ka tamasiyɛn kɛ an ka nɔnɔ na min b'a ni nɔnɔtɔw bɔ ɲɔgɔn na min b'a to minbaga bɛ da la k'a fɔ fɛn sanuman don an yɛrɛ ka fɛn fɔlɔ ye min ye bi an y'a ye nɔnɔ bɔ min ni an b'a kɛ tant que an ma bayɛlɛmali fanga bonya a la a sɔrɔ ka dɔgɔ ni an sera ka marque in sɔrɔ donc ka se ka an ka nɔnɔso minnu b'an bolo Mali kɔnɔ ka se ka a nɔnɔso caman lahala falen gɛlɛya kumaba minnu bɛ réseau in kan ani fɛɛrɛ minnu bolodalen bɛ u bolo u ye o kɛ damakasili gafe ye min bɛna bila mɔni ni baganmara minisiriso ani jago ni bayɛlɛmali minisiriso ka bolo kan an ka nɔnɔbɔlaw bagan nɔnɔbɔlaw bi an jugu belebeleba ye nɔnɔmugu min bɛ bɔ kɔkan ye donc o nɔnɔmugu in bɛ gɛlɛyaba de se an ma donc an y'o kɛ gɛlɛya dɔ ye o gɛlɛya fɔlɔ ye min ye anw bolo nɔnɔmugu in doli de ka nɔgɔ an ka jamana kɔnɔ kojugu
donc an y'a ɲini an ka jamana faamaw fɛ u ka fɛn dɔ da nɔnɔmugu in kan min bɛ se ka to nɔnɔmugu in doli bɛ gɛlɛya dɔɔni jamana kɔnɔ donc ani an ka baganw caman de bi bɔ an ka jamana kɔnɔ ka taa kɔ kan donc ni bagan tɛ yen nɔnɔ kɔni tɛ yen. Ministère de l'élevage et la pêche olu ka baara ye ka bagantigiw k'u dɛmɛ u ka baaraw la a kɛra ka nɔnɔ bɔ ye a kɛra ka sogo bɔ ye ou bien k'u bayɛlɛma k'a feere ka tɔnɔ sɔrɔ a la donc ni bagantigiw ninnu u ye jɛkulu min sigi sen na an hakilila jɛkulu in hakilina ɲuman de don wa ministère bɛ k'u dɛmɛ. Erezo yi mɔgɔw ka fɔ la ko san kɔnɔ nɔnɔmugu min bɛ bɔ kɔ kan ka don Mali kɔnɔ ko Mali bɛ musaka min don o la o bɛ taa sefa wari miliyari 30 ɲɔgɔn la. O de la u ka laɲini ye Mali nɔnɔ donni ye ba la yaasa nɔnɔ ka se ka a baara kɛbaga balo ani ka jamana nafa sɔrɔ ani dun ka fa sabatili siraw fɛ. Farafina kunnafonidilaw ka soba min jɛkulu tɔgɔ ye sema ye ninnu ye faraɲɔgɔnkan jɛkuluba kɛ min n'a kɛra Sɛnɛgali faba la Dakari ni farafina kunnafonidilaw u ka nin jɛkuluba in a kɛra bonya ani karama kɔnɔna na min ni waleɲuman dɔn jɔnjɔn tara k'a di maa dɔw ma a kɛnɛ kan ye seereya minnu sɔrɔla ka bɔ a kɛnɛ kan ye olu filɛ nin ye. Kunnafonidila maaba 350 bɔɲɔgɔn o de nana farafina kunnafonidilaw ka lajɛrɛba in kɛnɛ kan Dakar min bɛ wele ko Sima u ye hakilinajigi kɛ kunnafonidi nasiraw fɛ donna nataw la yɛlɛma taabolow fɛ ani ka jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen di kunnafonidi baara ɲuman kɛli la min bɛ ɲɛta kofɔ farafina kɔnɔ k'o kɛ bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔ min bɛ se ka siniɲɛsigi basigi u ka baara ɲuman kanu kama a baara kɛra ni kunnafonidi baro sigi 14 la ɲɛnamayali ye min bɛ kɛ kunnafonidilaw jɔyɔrɔ ye farafina kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnyala Mali taw n'olu ye ciwara di Senegal maaba 3 ma n'olu ye kunnafonidilaw ye. Martin Fay studio tamani ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Sima kolabɛnba ɲɛmɔgɔ Muktar Sila n'ale ye kunnafonidila fɛnɛ ye Senegal ni ka fara Sambu Buyagi kan n'ale ye Senegal kunnafonidisoba ɲɛmɔgɔ ye. N'aw taara aw b'a fɔ aw la ministre de la communication ɲɛ ko an sewara Senegal sewara a ye min kɛ a ka bon an ma. Aw ni délégation min nana a bonya a y'an bonya kosɛbɛ an taara Mali la tuma min an bɛ bɛnna yan aw ye Sénégal de kɛ invité d'honneur ye o kɛra an fana bolo vraiment satisfaction totale aw ni cɛ. Mali ka taamadenw ni kɛnɛ in kan ye jɔnjɔn sɔrɔ ka bɔ Senegalkaw yɔrɔ u selen baara in kuncɛyɔrɔ la kibaruyaw bɔra ka bin ka bɔ Mali kɔnɔ Mali kunnafonidisoba ɲɛmɔgɔ b'a ka faturu kibaruyaw ni dusuman kasi ye o de la u ye sanga kelen tasibila kɛ ka taa banbatɔ yɔrɔ. An balimaw an bɛ taa fanakaw fɛ yen maa dɔ bɛ fana ko Musa Fɔnba funakɛnaka don min ni tunkaranke kɔrɔ fana don min n'a nana sɛ mara ka n'o baara kɛ fanakaw fɛ yen. An filɛ don min ko bi a baara ɲɛnen bɛ Musa Fɔnba bolo seereya minnu sɔrɔla ka bɔ a ka sɛ baara la olu filɛ nin ye. Ne tɔgɔ ye Fɔnba Musa sisan an bɛ Fana an ka sɛ baarakɛyɔrɔ min Fana yan nɔ an bɛ ka poule pondeuse de kɛ an bɛ pondeuse de b'an bolo tan nɔ sɛ mara ni ne dun y'a a kalo 5 an ma don a kalo 6 kɔnɔ fɔlɔ yɛrɛ nin y'a kalo 5 de ye bon sɛ yɛrɛ baara yɛrɛ ti taa mun kɔ fɔlɔ o ye courage wari mana k'i bolo cogo cogo ni courage t'i la sɛ baara in na a ma nɔgɔn a t'i n'a fɔ ni waritigi kunna i tɛ se ka nin baara in kɛ mais sɛ in baara ti taa min kɔ o ye courage a dekun fɔlɔ maa b'a fɔ ko dekun fɔlɔ ye min ye fɔ courage fana ka k'i la ka sɛ ninnu baara bon a daminɛ na ne kun sirannen don kosɛbɛ parce que yanni n ka don sɛ baara na caman b'a fɔ ko n'i ka wari dɔ la i ka sɛw bɛ sa i tɛ nafa sɔrɔ a la mais a daminɛ na an ye sɛgɛn caman y'a la mais tagalen ɲɛfɛ an nana ka na expérience sɔrɔ sɛ baara na sisan ne yɛrɛ bɛ position min na sisan
ni sɛ baara tɛ ne tɛ se ka foyi kɛ tuguni i m'a faamuya bon sata kɔni sɛ a daminɛ sata kelen kelenninw bɔra a la i yɛrɛ bolo k'a bɛna i ka baara bɛna tiɲɛ bolo mɛ foyi tagalen ɲɛfɛ an nana lafiya sɔrɔ a kɔnɔna na an ka vétérinaire b'an bila conseil minnu d'an ma o y'an dɛmɛ kosɛbɛ quoi bon Mamadu Mariko yɛrɛ filɛ nin ye yanni a ka sɛ baara la ne y'a dɔn depuis an ka jeunesse kɔnɔna na depuis a ka dɔgɔn parce que anw dɔgɔninw don bon fɔ anw nana anw taara kɔfɛ k'a to u to école kɔnɔna na ala y'a kɛ a nana kɛ vétérinaire sɛ baarakɛla ye bon Mamadu Mariko yɛrɛ courage di ne ma depuis ne bɛ kɔfɛ sɛko la ko ne bɛ se ka na sɛ baara kɛ olu kɔni bɛ o b'an dɛmɛ an y'an to kɔfɛ n'o ye faransi ye k'an ka baaraw bɛɛ bila ka na nin baara ninnu daminɛ donc n nalen a y'an dɛmɛ kosɛbɛ ko caman caman na a ye courage caman d'an ma a conseil caman d'an ma a ka conseil ninnu y'an dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ bon bi bi in na alhamdulilayi an bɛ se k'a fɔ n ko alhamdulilayi fɛn ɲɛna an bolo quoi a ɲɛna an bolo yɛrɛ de kojugu an ye nafaba de sɔrɔ a la hali ɲina funteni min bɔra Mali la ɲina an yɛrɛ an bɛ san 40 ko la an ka denmisɛnninya kɔnɔna na fo ka na se sisan ma an ma deli ka ɲɔgɔnna funteni ye bon funteni ninnu filɛ nin ye a ka jugu buna hadamaden ma kuma tɛ kamamafɛnw ma surtout sɛw tɛ funteni supporter mais a ka conseil y'a to vraiment ne ye sɛso caman ye saya kɛra kosɛbɛ kosɛbɛ n bɛ dɔw yɛrɛ dɔn olu ye sɛ 500 tête perdue tile kelen kɔnɔna na mais a ka conseil yɛrɛ la ne bɛ se k'a fɔ ne ka mortalité yɛrɛ n bɛ se k'a fɔ n b'a fɔ n ko sɛ ma sa dɛ mais c'était vraiment très peu sɛ sata dɔgɔra funteni yɛrɛ kɔnɔna na ne yɛrɛ ka sɛw la funteniba in kɔnɔna na ne ye sɛ min perdre a tɛ tan bɔ quoi ale ka conseil yɛrɛ fɛ quoi ne ka sɛ min sara a tɛ tan bɔ ayi fo ka taa diɲɛ wuli o kɔni o kuma mɔgɔ mɔgɔ n'i y'o obili kunkolo la sɛ mara la i y'a jɛ sɛ mara tɛ se ka taa vétérinaire kɔ diɲɛ kɔnɔ i mana formation kɛ cogo o cogo i mago bɛ vétérinaire la a ka conseil n'a ka fɛn caman vétérinaire de sɛ yɛrɛ de tɛ se ka taa vétérinaire kɔ i mana kɛ cogo o cogo bon ne kɔni mun fɔ surtout ne t'a fɔ n ko maliyɛn minnu bɛ parce que n bɛ ka kuma bamanankan la bɛɛ tɛ français mɛn fana n bɛ ka kuma bamanankan la n tɛ kuma Mali yɛrɛ kɔnɔna na ne ka mɛn africain fɛn fɛn bɛ Afrique kɔnɔna na fɛn bɛ kɔfɛla la ne bɛ bɛɛ encourager ni mun bɛ se i ka nin baara in kɛ parce que Afrique bɛ ka développer ka se niveau min ma sisan anw yɛrɛ ka nin baara an tɛ se ka africain satisfaire yɛrɛ sɛ baara an bɛ ka sɛ baara min kɛ anw tɛ se ka africain yɛrɛ satisfaire surtout Mali yɛrɛ kɔnɔ bi an bɛ yɔrɔ min na yɛrɛ an bɛ ka production min kɛ a production yɛrɛ tɛ ka se ka maliyɛnw yɛrɛ satisfaire quoi an bɛ nombre d'alvéolaires min yɛrɛ la bi bi in na c'est à dire a bɛ i n'a fɔ an bɛ ka kelen de bɔ quoi or que an baara bɛ nin ka nin tigɛ mais an tɛ ka se ka population yɛrɛ satisfaire sɛfan yɛrɛ la bi a kɛra poule pondeuse o a kɛra poule de chair o a kɛra fɛn fɛn o ne bɛ jeunesse vraiment encourager u ka baara in u k'a minɛ ni sɛbɛ ye parce que n'i y'a jateminɛ bi Mali kɔnɔ producteur ɲɛnama tɛ Mali kɔnɔ quoi producteur min bɛ Mali kɔnɔ bi u tɛ se ka Mali yɛrɛ satisfaire a tɛ yen c'est impossible parce que population bɛ ka augmenter don o don de le besoin est là donc an bɛ yɔrɔ min na bi an tɛ ka se ka Mali yɛrɛ satisfaire yɛrɛ an tɛ ka se yɛrɛ ayi ne yɛrɛ bolo baara in daminɛ na ne yɛrɛ kun sirannen don n ko ne ka production n ko ne yɛrɛ tɛna se k'a feere yɛrɛ n ko fo n k'an yɛrɛ faga ka tila ɲini mais bi bi in na anw bɛ ka mun bɔ yɛrɛ ne yɛrɛ bɛ dugu min kɔnɔ yɛrɛ bi n'o ye Fana ye anw tɛ ka se ka Fana yɛrɛ satisfaire yɛrɛ kuma tɛ Bamako ma Segu b'an kɛrɛfɛ yan an bɛ wele don o don mais an tɛ ka se k'u satisfaire yɛrɛ de quoi vraiment ne bɛ jeunesse encourager u ka don baara in na u k'a minɛ ni sɛbɛ ye u bɛna nafa min sɔrɔ a la u yɛrɛ bɛna a ye quoi si y'a bɔra à manger ah non ne ko n b'o fɔ an tɛna tila o kuma na bi quoi sɛ mara tellement k'a nafa ka bon mais i t'a dɔn n'i ma don a kɔnɔ quoi k'i sigi ka mɔgɔ lamɛn mɔgɔ ka kumakan lamɛn k'i bi sɔn ma min bi ban ma tɛ f'i ka don a kɔnɔ de yanni ne yɛrɛ ka don a kɔnɔ ne kun ye question caman poser n yɛrɛ kɔnɔ est ce que ne donna a kɔnɔ n mago tɛna sa est ce que n bɛna nafa sɔrɔ a la mais bi de n bɛ se ka kuma quoi bi n bɛ se ka kuma. an cɛ ka kulomajɔ la nin bɛna dansi kɛ bi
don kibaru la min labɛnna balimakɛ Abdulahi Kanta fɛ k'aw ɲɛna fɛ diɲɛ a ka cari kosɛbɛ a ka tila k'aw bonni page ninnu kelen kelen na. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.